Ambeteya Kura gang familia Bega air manager puissant Chinati Lossi mon pare pas Dem se nous fanumbaga Name boiti la manege ame donke Ibiga bebe ni wele ava twerke Ni menga tendere sampe neva dream Ra oh c'est l'hypothèse Neva se flama nege c'est l'hypothèse c'est l'hypothèse Name shalama nege eska chache be eska chache be Apere para debe mone pote yani bere la Aiku piri Amazon ajali Utara kata Boga sekene asola Utara kasoro Panabado chamaki Terini chati Panabado mulukle Mure diere jini Kapura katini shila Chinyeka foge Matanya kaju Medika kene kaba Chinyeka foge Palato ya kaju Medika kene kaba Chinyeka foge Dese mado ya kaju Medika kene kaba Chinyeka foge Chikinda ya kaju Medika kene kaba Ona habi Kanada were nyini Kene ya doro ni ala ya dina Nye pembe bukono Oide mogo chukure Oide mogo chukure Banari ya mshu Bakina cheni Maliamba cheni Mamaka cheni Vous les excuses, donc je viens. Cela veut dire que appel tu es, il y a beaucoup papoulé. Mais voyez comment puisque nous valoriser donc on valorise phénomène donc on m'a exclu présenté parce que erreur bébé sur la femme là. Donc je vous remercie beaucoup. Il y a beaucoup papou s'il vous plaît. Il y a beaucoup papou. Il y a beaucoup papou. Allez tirer la fois s'il vous plaît. Allez tirer la fois. Et attention Jarawa Madia Miborasa, Jarawa Madia Chef. Jarawa Madia. Kone katani blaga contrôle. Na karasa. Ne rebe ne baranda mene ma deliga euro mene follow. Jala si ni boni. Amata euro la bli kuna ni euro ambafo. Funda mata euro. Beta euro jinati la si kulo ke shuna. Wala kera marasidi. Che Canada wa fly na wa kene do sur la boli beba domido surtout artiste qui ont créé Jimmy. Merci. Je l'aime beaucoup. Merci. Salam alaikum. Anishu. Kori bashitola. Ok, RBS wa itegara fo jinati la seko. DJ semble amata. Même mon frère Lassi, il est correct ni majanere. Et yo ka araperali ta fo yela bukum. Chetebi fitiri nebeya. Bon, il est tere, mon mi kere fe fibe ka kuma fa kolo ana kunya bolo ko gaba kuruni. Oh. Ayana fembe nyakami. Oube. DJ Sambla. DJ ebe yana togom na mafia na nisera soko lubi fakare. Yana ami boya soko ba fako jude ne. Ibe munga tukuni. DJ Oma Santouni là. A tigere ba fo DJ ku. A tigere fo cameraman fana ku. Wa cameraman fana ko fe. DJ.
shole no chandara sono nyembru yamana bela barim flavara la ne sa na manon na mafoide wallahi ako wene sa fe ne ranch atera fa la sugu jina be la sugu wallahi mais si ça n'a pas musulman kalabantu ga jina bo amano bane che jaja ma baragara be ne baragala ma dara ma foko jina wulla che tunglam ba bla toto willa ma che tellement ga do toto bi ga to fasa to ma modara ma che agra ga balga krima sede ma jine ngatamba che ka ba biya karagala ga ne ba girna ba ko to seri we na dara ila ma Mɔgɔba ko dɔɔni mais mi fɛn de fɔ yen na a b'a kalama ko bassin ma ɲa ne de filɛ ne ka bassin san seli la n ka cɛ ka taa n'a ye fini gosiyɔrɔ la fini gosila fana o gosi n ka cɛ fo k'o bobara fara ne ma bɔ o kalama cɛ ne taara selikɛnɛ la n ka cɛ alimami ye kutuba ni fɛnw kalan n ka cɛ o kɛra dɔrɔn an ye kibaru fililen n ka cɛ ne de ye n biri cɛ ne birile fiɲɛ dɔ bɛ ka don ne fɛ a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko ala ye alijinɛ dayɛlɛ merci ne ba cɛ mɔgɔ min bɛ ne kɔfɛ o b'a la ko subhanallah ko ne ko an nana bobara filɛ de la wa an nana seli de la cɛ ne ma bɔ nin si kalama cɛ ne de filɛ ne ka na sɔn n ka cɛ ka na sogo ɲimi dɔrɔn n ka cɛ ka n ka mobili ta lasi depuis sisan nɔ mobili tɛ n bolo dɛ a bɛ ne ni ala cɛ nin ye kalo 7 de bɛ sen na hali moto tɛ n bolo n y'a f'i ɲɛna depuis sisan n bɛ nkalon de la dɛ voilà hali sisan nɔ n natɔ la ka bɔ yan nɔ ba de ye kuma fɔ n ɲɛna ni moto singa de ka na n k'a f'i ɲɛna bɛɛ k'a ta fɔ dɛ bala de y'a ta fɔ o taara o bɛ mobili la san bɛna ne ju ci san nɔ ka taa so ne bɛ sen de la dɛ cɛ ne de filɛ ka cɛ ka taa lɛkisɛ ka mobili ta dɔrɔn ka lɛkisɛ ka mobili ta dɔrɔn ka cɛ ka taa ko n bɛ taa n buranga la cɛ n ka bazɛn faralen cɛ ka na n ka cɛ ka na mobili jɔ n ka cɛ ka don sokɔnɔna la ka foli ni fɛnw kɛ yanni ne ka bɔ ne y'a sɔrɔ n ka pinɛ kɛrɛfɛlen don ne muso dɔgɔninw sigilen don kɛrɛfɛ olu bɛ kun dilan na cɛ ne de filɛ ne ka kiriki ta dɔrɔn n ka cɛ ka na kiriki don mobili jukɔrɔ k'a wuli cɛ ne bɛ ka mobili wuli tellement que ne sɛgɛnna dɔrɔn ne de filɛ ka n ka bazɛn cɛ ka bazɛn kɔrɔta ne ye bazɛn kɔrɔta ne muso dɔgɔninw sigilen na dɔrɔn olu bɛna fɔ ko Fifi orange bɛ promo la ne de ye n to tan ka kɛ tan ka taa ko 100% kɔni n'i b'a fɛ n b'a d'i ma a ye tɛgɛrɛ fɔ dasaw kun cɛ cɛ ne mun fɔ yɛrɛ tellement que dasaw ko ka di ne dasakɛ dɔ b'an ka yɔrɔ la ko arama bolo b'an ka cɛ tellement que ale jamana don ale dasa sɛngɛlen de n'a bɛ tagama dara fara ne ala tɛ ne de bɛ yen ne ala tɛ ne de bɛ yen cɛ a y'a to la an ka cɛ ka taa se petini dɔ ma petini sigilen don lɛsi la a bɛ ka na cɛ ne ala tɛ ne de bɛ yen ne ala tɛ ne de bɛ yen ka na se peti ma dɔrɔn ko peti ka wuli ka bɔ ale ɲɛ peti ko non k'ale tɛ yen dasakɛ de filɛ dɔn ka cɛ ka petini ta a tigɛ ma k'a bɛ petini bugɔ petini ye dasakɛ wele k'i dasakɛ ye kɛlɛnko 7 de kɛ yan'a ka se dugu ma dɔ b'a fɔ ko tɛ tiɲɛ yan ye polisiso de yan cɛ an ka cɛ dasakɛ binna dugu ma giw petini y'a pan ka jɔ dasakɛ fɛ dɔrɔn dasakɛ girin ka bali ka wuli ka ne ala bɔra ka ni petini bɔ yen ne de bɛ yen cɛ sigilen t'a to ten artiste tɔw bɛ yen nɔ dɛ ka kelen kɛ yan cɛ DJ nin minɛ n bɛ mun fɔ n ɲɛna mami ça va ne tɛgɛ jan ni ne ye ne kanu n ka cɛ k'ale bɛ ne fɛ ni tɛgɛ jan i ka samara kɛ yen nɔ dɛ merci ne tɛ se ka bɔrɔna kɔrɔ kɔrɔ fana tɛ jinɛtigi musoman ye mɔgɔ t'a ko tɔgɔya dɔn dɛ ka jinɛw bila ka juru janya sira la cɛ ne ni dennin dɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ ko Fifi ko k'ale mɔgɔ bɛ 20,000 de la ne taara mama ka kɛsu Dakar dɔrɔn ka 20,000 ta ka di Fifi ma kuma cɛ ne ko Fifi kan ka bɔ cɛ Fifi ko ma ko baasi t'a la an bɔra
wa Bamakɔ musomanninw a si tɛ Bakɔrɔbabugu musomanninw bɔ. Maniba ninnu tɛ foyi fɛ ne sɛ tɛ. Sɛbo fɔ b'u la o b'a fɔ k'an bɛna mama sama so. Cɛ ne de filɛ nin ka cɛ ka bɔ ni Fifi an taara k'a bɛ fɛn bɛɛ fɔ ko sɛ. An taara sɛ san Fifi ma kuma. Ah merci beaucoup. Lasi ni bɛɛ diyara ye mais i hakili to bolimafɛnko la i y'a mɛn. Ah cɛ an ye sɛ san Fifi ye sɛ dun sɛ diya ne ye. An nana so cɛ ne ko n ko bon n ko Fifi n'i bɛna baro la an fɛ Fifi ko ko baasi t'a la. Cɛ an nana baro la ne ko n ko Fifi k'i b'i sigi salon kɔnɔ ko awɔ ne ko ayi n ko télé bɛ so kɔnɔ wa hali clim bɛ yen. Cɛ an taara cɛ ne ye n ka guloki bɔ Fifi y'a ka guloki bɔ Fifi ma kuma. Ne ye n ka pantalon bɔ Fifi y'a ka jupe bɔ Fifi ma kuma. Ne gafela ko n bɛ baara daminɛ Fifi ginagara n ka tanba wulila n ka tanba. Ne ko Fifi n'i ka tanba wulila ne yɛrɛ ka barojan wulilen don yan heure bɛɛ c'est bon an bɛ ɲɔgɔn bolo. Merci. Il est papou. Ijo. Ajara Madia. Ko papou ka 2000 flani. Papou, et ne me fait qu'il défense des cas pour le faire coller ni quoi qu'on a dans la foi. On dit à un numero la foi. Merci. Demsengo évolution do avec ses kosebe parce que ay jama yina fait jama ko sisan donc on ma ko ben demsen sugu la mais ye bol fon comme fo ne fana ba to à pied puisque ni ma kera ma donné ni bol fon ti bula de ubabu baloli tara mo mil la samuna che moto de la samba fa donc ala kama ok ne fana be le routine